Alikaba jɔra pieds 4 de kan. Bisimi lahi arahamani arahimi. Fɛn o fɛn bɛ yen ni barika b'a la, n'i ye bisimilahi bɔ a la, a barika b'a la. Barika ti ko o ko la, n'i y'a daminɛ ni bisimilahi ye, barika bɛ don o la. Hali adamaden dɛsɛ bɛ k'i yɛrɛ bɔ jogo min na, dulɔ b'a la, minfɛn kuntanw b'a la, n'i b'a fɛ k'i yɛrɛ bɔ a la, e ka basumalatu gundo lajɛ. N'i b'a min, a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Kasima, a kasa bɛ ci nun na. I b'a bila basumalatu barika kosɔn, i b'a bila. An sinsinra n'o Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Kira ko ko Ala ye doni min da i kan, warda bima qasamahu Allahu laka takunu min aghna nas. Ala ye latigɛ min jigin i kan, n'a y'i garijɛgɛ da 100 na, ko n'o ye. N'a y'i garijɛgɛ kɛ 50 ye, ko n'o ye. N'a ye degun o degun da i kan, ko n'a ye, k'e bɛ fara Ala ka kaaribagaw kan. Kasimu, nata man ɲi. A man ɲi, a tɔ ma. Yɔrɔ tɔgɔ fɔ man ɲi. Cɛkɔrɔba dɔ kun bɛ yen, aa, ale ka baara kun ye kungo yaala de ye. N'a ɲɛ dara totoso kan, n'a y'o seli dɔrɔn, a ye siga foyi t'a la, a bɛ toto don. A tora o seli la, a taara bɔ toto belebele dɔ kan. A ye muru da o kan na, a y'o minɛ ka b'o kana tigɛ, toto wɛrɛ bɔra min b'a bolo, a y'o kɛ ka dɔ in bɔ, a m'a fila si sɔrɔ. An karamɔgɔ, kuma in tɛ se ka fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna dɛ. O mɔnɛ dan ye dɛ. Nata de b'a dɔn. Wa Ala y'o jira, o ye kɛnɛ kira tile la tɛ dɛ, hali bi cɛkɔrɔba in bɛ yen. N t'a fɔ lebu kama, n b'a fɔ min b'i bolo kun n'o ye, n'o tɛ a bɛɛ bɛ taa k'i. Surtout an ka nin waati faga ɲini siraw. 100 000 000 b'e bolo, n'e nana o 100 000 000 ta k'i b'a bɛɛ ni mɔgɔw la, ko mɔgɔw ka voter e ye, n'o 100 000 000 banna, an b'i bila kɛ n'i ma jɔyɔrɔ sɔrɔ, wo ma ci i la. Ɔ, nka e k'o 100 000 000 ta, e ka taa terrain 20 san ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, terrain 20, n'i y'o terrain 20 san, dutigi joli joli fatura ka bɔ du kɔnɔ, ni sotigiw ko dutigi musow ma, aw cɛ fatura, aw tɛ se ka so sara bilen, a ye du bila. Ne taara o terrain 20 san k'o bɛɛ jɔ k'o kɛ so ye, minnu ka dutigiw fatura n'u dɛsɛra luwanse la, ka t'olu minɛ ka bila ye, hali n'e m'i bolo bɔ fanga nɔfɛ, an b'a fɔ min kɔni y'an bɔ dutigi la, dutigiya la, ye Ala k'o k'a ye. Ni Ala sɔnna, a ma ban. Ɔ, nka n'i ko i b'a bɛɛ bɔ fo ka taa juruw ta ta 5 miliyari ni 6 miliyari, ni ɲɔ dalen ma falen, i birilen bɛ kɔ tigɛ. Ala ka limaniya d'a ma. Ala ye nin yɔrɔ min d'i ma ko n'a ye, Kasimu, diɲɛ ti sɔrɔ. I ka fisa mɔgɔ 100 000. Bintu min bɔra yan sisan, n'i ye 100 000 000 da ko a ka 100 000 000 ta, a k'o dun a da la, ka ɲɛkisɛ den kelen dɔrɔn bila, ko a ka kelen ta ɲɛden kelen, n'a y'o ɲɛ ta, o tuma a ɲɛ bɛ yeli kɛ, a ka ɲɛden kelen dɔrɔn ta, walima a ka 100 000 000 ta, a tɛ ɲɛden kelen ta. Ɔ, Ala y'o ɲɛ fila min d'e ma, e ko hali bi Ala m'i sɔn. Ne tora neti filɛ la don dɔ, ne ye dɔ ye dakabana mobili dɔ kɔnɔ. Ne yɛrɛ sigilen kɔntanna, n ko nin mobili ka ɲi bamanan bolo. Mobilitigi nana fɛrɛ minɛ k'i kun ja ka avion dɔ lajɛ. Ne ɲɛ b'a sɛbɛnlen la o kɔrɔ. Cɛ bɛ k'a fɔ: e Ala, ne bɛna avion sɔrɔ waati jumɛn? Ale bɛ mobili min kɔnɔ, ayi, o tɛ, ale mago bɛ avion de. Mototigi dɔ fana bolila ka n'i jɔ ka na ale sɔrɔ a ka mobili ɲumannin kɔnɔ, k'i bolo da ale ka mobili ɲumannin na: ne bɛ nin sɔrɔ waati jumɛn? Mototigi jɔlen tora, nɛgɛsotigi y'a ka nɛgɛso boli kan ka n'i bolo da mototigi ka moto kan: ala, ne bɛna moto sɔrɔ waati jumɛn? Mototigi taara, senama dɔ nana, o taamana fo k'o sen bɛɛ bilen. O nan'i bolo da cɛ ka nɛgɛso la, a ko: ne bɛ nɛgɛso sɔrɔ waati jumɛn? O taara, nabara dɔ y'i si ka na, o nan'i bolo da cɛ sen la: e Ala, e bɛ ne kɛ sentigi ye waati jumɛn? Ala, ne ko n ko wa ni diɲɛ bi ta wa maa t'a sɔrɔ. Tɛ sɔrɔ. Ah, o tuma Ala ye nin yɔrɔ min d'i ma, Kasimu, ko n'a ye, ko n'a ye na.